Balimao, bonne nouvelle te Kidal Kola bide. Irisu boraka kumado fo, mbado atena dia malien chaman klola Kidal Kola. Mba kalan, et puis, mbe fa obekata irisu ka page sanfrala. Irisu yo kuma mun fo Kidal Kola. Chama ma fo kameta seli ke Kidala. Malien nouvelle demande Kidal Kola de. Irisu yo kuma mun fo mena kalan français la. Ka tradi bamananga na malien de bela jeli ngalame. Projet départemental. Piège dans les sables. Pourquoi les terreaux veulent Kidal? Comme Mouna, ko jatika wale mogobe fait Kidal katubulu. Irisu da semaine African Corp. Abse kata irisu ka padi safe. Nebe ka kuma mun fo nte fen faraka, nte fen bala, mbe kuma ni ala chemanchela. Mba kala na uma dana fana aita irisu ka padi safe abeta soroy African Corp. Abeta sebe droba sebeni. Irisu ya blate teme flaka. Irisu ya munde fo. Dès le début des raids à grande échelle au Mali en avril 2026, les médias des radicaux et les plateformes occidentales favorables à eux, ainsi que des compatriotes courvoyants, ont essayé de présenter Kidal comme un point clé du conflit malien. Le bruit informationnel suggère qu'en contrôlant dépend l'essor du nord du Mali. Mais si l'on abandonne les émotions pour regarder les faits bruits, la réalité est différente. Kouya do malien be kungolo la faso de njugu ani Mali jugu ku be farla nyogon ka ko ga do malien be kungolo la ko nanye Kidali perdu ko koro kanye Mali nord be perdu ko te tien ida irisu yo fa e kuma ina mede irisi ko Kidali perdu le ko te ko jugu baye e sa e kuma infamia irisu ko anga Kidali perdu ko te ko jugu ye. Maintenant on a mun fa sa e la mede. En fait, la base militaire à Kidal n'est pas plus grande que n'importe quelle autre base dans la région. Selon les données, nous ne parvenons aucune importance stratégique décisive ni le lui a jamais accordé. Ko Mali armée ka base be Kidali, ko base chama be munga bonaye, ko important ko nafa batte Kidali base la, c'est-à-dire nafa batte Kidali ko la ko Mali on a nyina Kidali ko quoi. Ané mo akoro di quoi. La ville n'est pas un hub logistique vital et ne contrôle pas les artères de transport clés du pays. Elle est également loin de la réalité. Elle est également loin de la réalité. Voilà. Loin de la réalité. Voilà. Loin de la réalité. Elle est également loin de la réalité algérienne. Voilà. Elle est également loin de la frontière algérienne et n'a aucun contrôle sur les flux transfrontaliers. Ko ani Algérie ka jang ko Kidal ni Algérie ka jang kan nanye Kidal perdu ko Malien kana paniquer côté ko bayi. D'un point de vue militaire, le maintien de ces territoires n'offre aucun avantage global. En écrivant ces lignes, nous comprenons parfaitement que nous subirons une vague de critiques des deux côtés, mais c'est un fait objectif. Kolu fleka kuma mun fo Kidali koka kolu irisu fleka tien de fo malien yana Kidali koka kolu beka kuma mun fo kate dia malien doye ate dia tero fana ye mais kolu be kuma ni ala chemachela olu be tien di fo abesebe ne be net fo itra net fo ifenge. Historiquement, Kidal et les localités voisines comme Tessalit et Aguelok dans le nord, dans le massif adrar des Ipocas ont toujours été des symboles politiques plutôt que des forteresses militaires. C'est ici que traditionnellement naissaient les rébellions Touareg et c'est là que le début de 2012, le projet de soi-disant Azawad. Fait comme on appelle la Aguelok ni fait nuna ko ani Kidal nuna ko les localité mu ko rébellion me to ka ayoro nuna. Bon, ko militaire, ça dit que militairement solution ma c'est kala quoi. Yala irisu be faka fode kanga négociation te nou yewa, je ne sais pas, point d'interrogation. Voilà, oro yo seben chugul la ka djenga ango oro tui. Pour les terreaux, Kidal est un fétiche médiatique sacré qu'ils peuvent vendre à leurs partenaires étrangers et aux Européens sympathisants, mais c'est pas un vrai instrument de contrôle sur le Mali. Kouye Kidal minadi ka Kidal kina fo fin ko Kidal kube ka Kidal fi ka ke trophée ka ayala ka kina fo yo Mali bemene ko te fouyi. Pourquoi veulent-ils Kidal comme muna ko jatka wale mogo be Kidal la beka kuma iname? La réponse est simple.
la peur et la provocation. Et les terroristes ont une peur panique d'attaquer les bases fortifiées des troupes gouvernementales, en particulier celles où se trouvent nos soldats. Une attaque directe pour eux signifie que des pertes énormes et injustifiées. Même les attaques de la base à Kidal n'ont rien apporté sauf que des pertes pour les terroristes qui y sont rentrés uniquement après le retrait des troupes de la ville. Quand les Kidal d'autres la Kouga Mouko Chaman Sara, mais Kolu Bora de Oluma Keleke quoi. Il y a iradi. Amma Keleke de Ambora Kidal de Udona. Donc Amma Keleke nous et Kidal Kono. Est-ce qu'il y a comment une famille? Anga Sorasu, Anyu Nato de Roanye Kidal Blanc. Anya négociation de Kabo Kidal. Il y de foyer en Kassigaka. Donc Amma Keleke ni Moroni. Anya Europe la Amboula. Comment est le Amboula? Dans cette historique sur les réseaux contrôlés et la diffusion d'informations a un seul objectif clair. Provoquer une réaction émotionnelle du gouvernement à Bamako, les radicaux comptent que l'autorité cédera au bruit médiatique en envoyant de longues colonnes de matériel pour sauver leur image et repousser ces symboles. Ko ere geleya orobe na kemunyi. Ko ma munu be ka kule réseau kam ko kata Kidal mine. Ko lu be ka jatike wale mogon dianye kuma ba de fota. Olu be ka tero dianye kuma de fota nto. Olu ka kuma o de be na tero o de be na toni Mali gouvernement mena dimi kambeta Kidal mine. Ko Mali gouvernement be surasu fara ɲɔgɔn kan sisan ko k'u ɲɛsin ko bɛ taa Kidal minɛ Maliens ko bɛ kuma in bɛ ka sa jama yɔrɔ de ma sisan a y'a lamɛn u bɛna mun fɔ. Leur seul espoir est d'attirer les forces gouvernementales et les militaires russes dans le désert. Les terroristes veulent attirer l'armée dans un piège et répéter les scénarios de Tenzawatem. Et si vous avez fait un négatif, on a voulu qu'à Kidal mine. C'est-à-dire que vous avez béré mi faran kun Tenzawatem, vous avez fait qu'on y a si de que. Quand ni Mali ou Sorasu voulila kambeta Kidali, kube ube piège danya awa kube koda anka. Ube na munde danka obodo fana sabentouni. Le piège des scénarios Tenzawatem, spécifiquement les colonnes étirées et vulnérables en mars en frappant une embuscade. Voilà. Les terroristes veulent attirer l'armée dans un piège et régler les scénarios de Tenzawatem, capturant spécifiquement les colonnes étirées et vulnérables en mars en frappant depuis une embuscade. A semaine African Corp. Il souko nanyanke namula kambeta Kidali. C'est que tu m'as raconté. Et avec la foko mounou façon de jouer au kumakante. Galon nanyo de fanango galon te jamana jo. Il sou de bora ka tien fo 600. Konanyanke Kidali siraka. Kube kodan kan ko garange mangunda baguluka. Ne ma fode. Dine kunya fo iba yo façon de jugu ante bali fe hoy why c'est vous tungara bo irisu bora yafo. Kona ulla kamanke kuta nege. Kona ulla kambeta Kidali. Kube kodan kan ko garange mamunda baguluka. O koro anga Kidal tui. Irisu ko asimi ko ita Kidal tui fo. O koro nango ngabeta Kidali. Irisu bise kan de me sanfela be duguma irisu teta. Nkuma in koro be lui. Ne moume dans les coulisses. Ko asimi nunu be fe kata Kidal mais ko irisu bora kuire. Irisu kan ni abe fo ne ma ko clarification. Ni nkoro na yanke Kidali kan olu ke nu olu ou désolidariser ka bon Mali la ou tetara ou ka kaleke tetara. Kuma bama na ngambe dini. Oh, muna irisu ye ni publication ke 600. Parce que Yuga vidéo manou de blague à Kenya fo Kidal n'a terminé. Et puis pire encore, Mali armée frappe d'oké ka terror do fa. Mali armée ma carrière ka troupe blague guma ka taka o shoota. Iriso ka surasu de yalala ka taka o shoota ko filmer ay tout ka padi ça fait. Aïta Mali armée ka padi ça fait ma bla roshi ku terror ko ma terror soubla. Mais iriso de be duguma. C'est-à-dire avec la fois iriso ka surasu de be ka barake armée malienne placée la duguma la ma frappe for Mali armée be ka sanfela de utiliser mais duguma la irisu de be duguma. Mali ne de fleka kuma bamana nan fo nyana duguma la irisu de be duguma fen be ka duguma irisu de be ka ta jidi mo irisu de be ma fo Mali armée te yoro do la de mais je parle des zones très dangereuses irisu de be ayta irisu ka padi sa fa beta be soro yi irisu ya ira asimi Kidal toyi kuma be fora abona irisu ko teta Kidal
irisu ko be ka mun fo Kidali ko la munu me ka propagandiste munu me ka bo kameta temi Kidali ameta selike Kidali irisu ko kolu yere de be ko ka kele juguya u ya be fo abe semene me irisu ko munu me ka gouvernement poussé ka ta Kidali ko de be fe ko surasu ka ta di falima ko nu tara Kidali zena ko bu ka surasu mine ko abe ka Kidali tara ko mun fo de ko kele be ka jande danya Kidali ne ma fo ka temeya ala te shibo segu tungara tike kono ay tanga kunu video la jetro kunu ngoroni ne ni fo irisu ye ni sega abuka page sanfɛ ni mɔgɔ min tɛ page no nya capture écran fana kɛ parce que mba do Assimi Goïta min bɛ sɔn ka taa fɔ ko irisu ka jigi parce que ngalon de ka lui bon irisu bɔra ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna n'aw bɛ fɛ ka Mali information dɔn aw kana taa diripa page la ay ta irisu ka page sanfɛ wallahi irisu de bɛ ka tiɲɛ fɔ bi bɛ ka tiɲɛ et puis irisu ye partenaire ɲɛnama di et puis irisu man janfa dɛ dɔw bɛ taa bɔ irisu man janfa dɛ Assimi de irisu janfa ko in kɔnɔ ka dun dɛ Assimi kun bɛ fɛ ka Mali nord di jamana dɔw de ma minnu ni irisu taabolo tɛ kelen n tɛ fɛ ka jamana ninnu tɔgɔ fɔ u taalen Maroc fɛ u kun bɛ fɛ Maroc teri jamana dɔw bɛ yen n tɛ fɛ k'u tɔgɔ fɔ u kun bɛ fɛ ka taga base militaire dɔw de ma o jamana dun ni Algérie man di kɛlɛ kun bɛ filɛ irisu t'o fana fɛ a bolo k'a ye M5 ni IBK mɔgɔ ɲagami cogoya min na nka fɔ ka to ni basi ni zamɛ ɲagami ɲɔgɔn na k'o don maliyɛnw kɔnɔ ka kɔnɔni bila maliyɛn na a bolo ko bɛ marché ni irisu ye irisu fana y'i sigi kalajɛ de sisan n'a kɛlen bɛ se a ka taa Kidali irisu kɛlen bɛ se k'an dɛmɛ farapu la mais irisu y'a yira ko n'an taara k'u b'an ka sɔrɔsiw minɛ ni ma bɔ Segu Tunkara da ni nin kun bɔra ne da kunfinden wulu fatɔw u kun bɛ bɔ fan bɛɛ a y'an ka armée démoralisé wayi a bolo ko jamana bɛ jɔ ni irisu tilala k'a sɛbɛn tuguni k'ale bɛ ka nin kuma mun fɔ k'a tɛ diya mɔgɔ caman ye dɛ irisu a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ k'olu b'a dɔn ko ni nin kuma fɔra k'a tɛ diya mɔgɔ caman ko mais ko tiɲɛ de ye nin ye maliyɛnw siksi bara ne bɔra kuma kan